suis le secrétaire général de la section commerce du Sénégal. Le Sénégal, Sinabefou est là, mais le Sénégal national des banques, assurances, établissements financiers, niveau finance et commerce du Mali, les niveau tondé. Ewa bi aya me ko aka jukuru bela le barabla la kile fa barabla ibi sigi da do ala kanya fa na ni barabla ina ke donc Sinabefou dina taga barabla donc barabla ni aya kuma damine depuis mois de mai kɔnɔna na an ye an ka jɛkulu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen wele ka assemblée générale dɔ teni bourse de travail la n'a b'a f'o ma ko INTM o kɔnɔna na an taara an ye gɛlɛya fɛn fɛn bɛ an kan an y'a ɲɛfɔ an ka tɔndenw ye n'o y'an ka militants ye donc ka u yɛrɛ hakilinata dɔn a koɲɛ kan donc o ye kitisi d'a ma n'o ye yamaruya ye ko k'an ka préavis bila baara bila boloda o kɛra depuis mois de mai tɛmɛnen donc o kɔnɔna na bien vrai qu'an ye autorisation sɔrɔ ka bɔ militant yɛrɛ yɔrɔ la ka baara bila boloda an continuera toujours ka sigikafɔ demander ka sigikafɔ kɛ ni ɲɛmɔgɔ ye walasa an bɛ se ka nɔ sɔrɔ ko la ka na kɛ préavis ko ye an y'o tournée fɛn fɛn kɛ ɲɛmɔgɔw da la pour que an ka se ka bɛnkan sɔrɔ an ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko la donc l'impossible ne tenu an ye préavis bila le 12 an ye préavis bila préavis nin kɔnɔna na il y a 12 points de revendication o 12 points de revendication préavis grève ye 72 heures de n'o ye tile 3 baara boloda ye donc ni an ma se ka nimisawasa sɔrɔ kɔnɔna na donc 96 heures n'o ye tile 4 fana ye o bɛ continuer ka fara a kan mais n da don a la dɔɔni préavis ninnu na ka bakuruba dɔ fɔ a ye 12 points ninnu kɔnɔna na point fɔlɔ n'o ye régularisation des intérimaires dans nos entreprises secteur commerce et microfinance c'est-à-dire mun bɛ kɛ baara la an bolo ka bɔ bureau de placement ninnu na o bɛ baara kɛ an ka entreprise kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ an bɛɛ bɛ baara kelen de kɛ mais anw minnu bɛ yen déjà ni anw taara entreprise yɛrɛ fɛ anw bɛ mun sɔrɔ u t'o sɔrɔ u t'o hali o jaga sɔrɔ alors que ni ye code du travail lajɛ article 313 o b'a jira k'a fɔ intérim na i ni mɔgɔ min bɛ bila poste kelen na a bɛ baara kelen kɛ a bɛ wari min sɔrɔ wari kelen kan ka di i ma donc dansagow bɛ ka kɛ a bureau de placement mɔgɔ ninnu fɛ et dansagow yɛrɛ bɛ ka k'an ka entreprise fɛ o de la an ko désormais an t'a fɛ ka intérimaire yɛrɛ ye an ka entreprise kɔnɔna na yanni le 31 décembre 2024 cɛ donc o ye point fɔlɔ ye point filanan la mise en œuvre immédiate comment on appelle effectuer des protocoles d'accord signés par les entreprises pétrolières du groupement professionnel des pétroles du Mali, GPP, et groupement malien des produits professionnels GMPP. Donc, au jɛnkulu kɔnɔna na an sera ka olu ka jɛnkulu kɔnɔ tun ye baarabila boloda a baarabila tɛmɛna an sera ka ɲɔgɔn faamuya la ka bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la donc ni préavis nin kɔnɔna na an kɛlen don ka laɲini kɛ bolonɔ bilara sɛbɛn fɛn o fɛn na an b'a ɲini u ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ u ka a bɔ a sira fɛ c'est-à-dire u ye lawuru mun ta k'a fɔ u bɛna mun kɛ ni a kɛra bolonɔ bila sɛbɛn u ka bɛɛ lajɛlen bɔ a sira fɛ donc o ye an ka point filanan ye protocole kɔnɔna na donc point mun yɛrɛ bɛ yen fana n'u ka gɛlɛya ma yɛrɛ fana o point sabanan nin dɔ ye point sabanan o ye jumɛn ye le respect des libertés syndicales et des droits syndicaux dans nos entreprises notamment à SGDS Berebe Sotraka SGDS o ye dépôt sanke de dépôt sanke ale ka yɔrɔ la baarakɛlaw farala ɲɔgɔn kan ka syndicat sigi baarakɛyɔrɔ la donc syndicat sigilen kɔfɛ employeur yɛrɛ ye sɛbɛnni dɔ kɛ k'a ɲɛsin baarakɛlaw ma k'a yira la k'a fɔ syndicat sigilen kɔfɛ u ɲɛ tun bɛ pan fɛn o fɛn kunna k'a fɔ k'o tɛ kojugu ye donc désormais k'o bɛɛ bɛna kɛ kojugu de donc u ɲɛ tun bɛ pan faute fɛn fɛn kunna k'u t'a sanctionné ko désormais k'o tɛna kɛ tuguni ko ni faute fɛn fɛn kɛra mɔgɔ fɛ ko o bɛ sanctionné o kɔnɔna na erreur dɔ kɛra o kɔnɔna na des erreurs d'écriture o erreur d'écriture o
o ye laɲini kɛ ka tigilamɔgɔw gɛn o ye mɔgɔ 2 ɲɔgɔn o mɔgɔ 2 gɛnnen kɔfɛ fana baarakɛlaw ye baara bila boloda depuis Sanke yɛrɛ baarakɛlaw kɛlen ka baara bila boloda sisan baara bila boloda bannen kɔfɛ donc depuis Sanke yɛrɛ y'a laɲini fɛn fɛn ye syndicalisme ye ani fɛn fɛn ye baarakɛla yɛrɛ tɔ mun bɛ depuis kɔnɔna na ye k'a laɲini ka bɛɛ gɛn ka bɔ baara la donc olu bɛɛ fana gɛnna ka bɔ baara la an bɛ yɔrɔ min na komi bi olu bɛɛ lajɛlen bɛ so baarakɛla fara syndicalisme kan a bɛɛ lajɛlen bɛ so an bɛ yɔrɔ min na komi bi o ka bɔ a la bɛrɛ bɛn fana o kelen kɛla ale de fana fɛ yen baarakɛlaw farala ɲɔgɔn kan ka syndicat sigi syndicat sigira bɛrɛ bɛn ale ye jumɛn ye bɛrɛ bɛn microfinance de don microfinance de don a tɔgɔ yɛrɛ ko bɛrɛ bɛn komi bamanankan bɛ cogoya min na bɛrɛ bɛn ka bɛrɛ bɛn o y'a tɔgɔ de mais a bɛ secteur microfinance de la donc baarakɛlaw faralen ɲɔgɔn kan ka syndicat sigi ale fana fɛ yen donc a y'o kelen de kɛ a ye laɲini kɛ sisan baarakɛlaw tun ye laɲini dɔ kɛ ko ka contrat ni fɛnw kɛ mɔgɔw la donc contrat kɛli la ale bɛ APCFD de la n'o ye comment on appelle microfinance mɔgɔw ka convention ye convention commerce a y'o de ta k'o di baarakɛla ninnu ka contrat la si l'inspection na inspecteur y'a yira u la k'a fɔ ayi i bɛ convention mun na i b'o de di i ka baarakɛlaw ma maintenant baarakɛlaw tɛ se ka convention signer u tɛ convention mun kan donc elle a demandé musokɔrɔba de don ko minnu yɛrɛ bɛ baara la n'o ye syndicalisme ye o gɛn ka bɔ baara la a ye laɲini kɛ syndicalisme 3 direct inspection du travail fɛ k'a b'o gɛn ka bɔ baara la u taalen inspecteur y'a yira u la k'a fɔ a bɛ ka laɲini mun kɛ a laɲini tɛ laɲini ye parce que sariya tɛ a bɛ ka bin baarakɛlaw de kan donc mɔgɔ minnu ye syndicat sigi u bɛ ka hakɛ de kɔnɔ a bɛ an ka code de travail kɔnɔ u bɛ syndicat sigi cogoya min na donc violation foyi ma k'u fɛ u b'u ka hakɛ de kɔnɔ donc o la komi a ye laɲini kɛ k'a b'u gɛn inspecteur fana y'a ka laɲini lasegin a ma k'a yira a la k'a fɔ baarakɛla minnu don i tɛ se k'u gɛn n'an b'a fɔ o ma ko avis défavorable donc avis défavorable dira a ma k'a yira k'a tɛ se k'u gɛn o bɛɛ kan a y'i ɲɛ tugu k'a ninnu gɛn ka bɔ baara la donc o de kɔfɛ sisan baarakɛlaw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka taga grève la o grève la ils sont partis à une grève illimitée a bɛ kalo 3 ɲɔgɔn bɔ donc mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kumana fɛ mɔgɔ si tɛ jamana nin kɔnɔ mun ma kuma fɛ bɛɛ kumana fɛ mais hali bi a b'a fɛ ka ko nin yɛrɛ lase yɔrɔ la a ma sigi ni mun ye donc o gɛlɛyaba de fana b'an kan n'o y'an ka préavis point dɔ ye donc an ye laɲini kɛ sisan o baarakɛla ninnu bɛɛ ka sigi u nɔ la a ye mɔgɔ mɔgɔ gɛn ka bɔ baara la nin bɛɛ ka sigi u nɔ la depuis Sanke kelen fana fɛ yen an ka laɲini kelen o y'o ye mɔgɔ fɛn fɛn gɛnna ka bɔ baara la bɛɛ ka sigi u nɔ la donc o kɔnɔna na tuguni comment on appelle mine tabakoto mine na dépôt n'o ye Shell mɔgɔ ye c'est à dire contrat bɛ Shell ale ni mine ni ɲɔgɔn cɛ maintenant o passera bureau de placement dɔ de fɛ ka mɔgɔ ta ka taga baara kɛ tabakoto o kɔnɔna na an ye bureau sigi u ka yɔrɔ la mois de juillet 2022 bureau sigilen kɔfɛ u ye baarakɛlaw menaceli daminɛ ka yira la k'a fɔ contrat tɛna renouveler tuguni ni contrat banna donc baarakɛlaw nana ci fɔ an ɲɛna an ko ayi an tɛ se ka an sɔnni sigi o kan parce que ni sɛbɛnni ma kɛ k'a yira k'a fɔ nin de don an tɛ se k'an sɔnni sigi kuma dɔrɔn kan donc an balila mun na yanni san ka yɛlɛma u ye avis dɔ bɔ ko notification de licenciement pour motif économique c'est comme si gɛlɛya yɛrɛ bɛ entreprise kɔnɔna na donc alors que n'i y'a lajɛ Shell bɛ yɔrɔ min na komi bi mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko a ka santé financière ma ɲi mɔgɔ tɛ se k'o fɔ donc an ye mun jateminɛ o yɔrɔ la tuguni toujours o bɛɛ bɛ entrave à la liberté kɔnɔna na donc u ye baarakɛla olu fana bɛɛ labila ka syndicalisme olu fana bɛɛ gɛn ka bɔ dépôt la an bɛ yɔrɔ min na komi bi olu fana bɛɛ bɛ so an ka laɲini ye olu bɛɛ ka sigi ka t'u ka baara kɛ u ka yɔrɔ la et 4e point on dit la reprise de tous les travailleurs renvoyés illégalement ou dégradés de leur poste pour raisons syndicales et le rappel de leur salaire durant toute la période d'absence du dépôt Sanke Berebe et Mine Tabakoto. Donc, bɔra ka mun fɔ sisan laɲini mun fɔ sisan donc an tɛ dɔ wɛrɛ kɔ an b'a ɲini u bɛɛ ka segin u nɔ la segin dɔrɔn tɛ n'u seginna u ye temps fɛn fɛn kɛ so kɔnɔna na o sara kalo sara bɛɛ ka di u ma
pour bila u ka hakɛ kɔnɔna na. Donc 5e point n'o ye l'arrêt immédiat des abus de la justice à l'encontre des banques et des banquiers et la liberté immédiate des camarades de Orabank. Et Orabank kɔnɔna na n'an b'a fɔ min ma ko caissière ani caissier et entreprise dɔ bɛ yen comme on appelle ONG dɔ de don. Maintenant dɔ de nana u tɔgɔ la ka na wari labɔ banque kɔnɔ sonyali sira ma. Donc a y'a kɛ banque atlantique la. Maintenant pour que tɛgɛ ka se ka da zone yɛrɛ kan malifara nin kan u ye bɛnbɛnbɛn dɔ labɛn pour que zone bɛ se ka minɛ cogoya min na. O zone minɛni senfɛ sisan u ye Orabank de ciblé ka chèque bɔ Orabank la ka ko sigi sen kan walasa ni zone taara bolo bɛ se ka da kan cogoya min na. O kɔnɔna na zone taara Orabank la ka taa retrait kɛ. Retrait kɛlen sisan u y'a minɛ. Donc a minɛnen a servira cogoya min na banque mɔgɔw y'a ye k'a fɔ caissière mun bɛ yen ani caissier mun bɛ yen procédure min bɛ u ma procédure respecté parce que k'u tun kan ka autorisation de ɲini fɔlɔ yanni a servili ka kɛ. Sira dɔw bɛ yen u kan ka passe u fɛ c'est la procédure de la banque donc je maîtrise pas trop mais on nous a fait savoir que procédure m'a respecté. Bon ni procédure m'a respecté au lieu de ka u ɲanki ni réglementaire mun bɛ banque yɛrɛ kɔnɔna na n'a sɔrɔ conseil de discipline kan ka kɛ k'o kɛ walasa sanction bɛ se ka ta tigilamɔgɔ kama o ma kɛ directement u taara datugu. Non seulement u datugura malifara ninnu fana bɛ yen mais an bɛ bali mun na seli yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye suɲɛli kɛ les acteurs principaux olu bilala ka bɔ kaso la mais an ka militant ninnu olu enfermelen bɛ yen. Donc an ko n ko o tɛ se ka bɛn cogoya si la. Mɔgɔ min suɲɛli kɛ o bilara alors que mun minɛna kunkɔrɔ parce que k'olu ma procédure respecté olu bɛ kaso la yen n ko u bɛɛ ka bila ka bɔ kaso la o ye SYNADEF ka laɲini de ye. Donc 7e point on dit mettre en place des dispositions favorables la promotion des compétences des internes dans les établissements bancaires, assurances et APCFD. Kɔfɛla n'an bɛ ka mun jati minɛ an ka banque ninnu kɔnɔna na sisan surtout BCI au lieu de ni poste bɛ yen poste vacant n'an b'a fɔ o ma poste mun bɛ yen ni mɔgɔ t'a la ou bien ni mɔgɔ kan ka ɲini ka poste mun occuper. Donc au lieu de ka promotion interne lajɛ baarakɛla kan ka sɔrɔ a kɔnɔna na mun compétence b'u la u bɛ se ka poste nin occuper u bɛ se ka baara kɛ. O tɛ olu ta k'o bila u la dɛ u bɛ taga mɔgɔ wɛrɛ de ta kɔfɛ ka na balimaden do ou bien u proche do ou bien u dɔgɔnin do niveau t'a la a expérience t'a la a compétence t'a la k'o ta ka na bila o poste la alors que i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen mun bɛ se ka mériter ils ont plus de 10 ans de service 5 ans d'expérience olu bɛ se ka poste nin mériter. Donc an ko o fana o ye dansago wale de ye donc fo an ka fu siri o dan na o ye an ka laɲini dɔ fana ye. Laɲini seginna on dit l'arrêt des paiements de la part patronale de l'AMO et la restitution par l'INPS de tous les paiements indûment effectués par les banques et assurances. N'a jateminɛ AMO na waati a tun fɔra ma ko assurance maladie obligatoire donc mais mankan cayara waati militaire yɛrɛ bɔra société du mɔgɔw plaigné k'a fɔ ko non k'u tɛ AMO la o ma jɛn n'a ye. Donc à l'époque ATT bɔra k'a fɔ ko caractère obligatoire est levé. Maintenant tu n'es plus obligé i bɛ taga i yɛrɛ ma a ka di ye i bɛ taa i inscrit AMO la. Maintenant an bɛ ka mun de jateminɛ banque mɔgɔw ka niveau kɔnɔna na ni assurance mɔgɔw olu ka domaine na assurance b'u bolo min ni AMO tɛ kelen ye. O assurance kɔnɔna na ni bana sugu sugu b'i la o prise en charge talen don bɛɛ la. Il y a même des évacuations sanitaires c'est-à-dire ni bana b'i la ni i kan ka t'i furakɛ Maroc ou bien yɔrɔ gɛrɛ la jamana yɛrɛ kɔ kan donc o autorisé don o assurance fɛ. Donc o assurance nafa ka bon siɲɛ 10 ka tɛmɛ AMO kan. Maintenant banque mɔgɔw u ma taga AMO la de fait que u ma taga AMO la AMO mɔgɔw de bɛ ka patronat de pénaliser sisan u bɛ pari mun kan ka sara u fɛ k'u k'o pari sara o pari sarali fana dɔrɔn tɛ de fait que mɔgɔ tɔ ninnu t'a la u bɛ ka banque mɔgɔw pénaliser ko parce que u tɛ ka AMO sara an ko ka fu siri o dan na parce que n'i bɛ AMO la i kan ka t'i déclarer yɛrɛ ye
i kan ka taa fɔ n b'a la en ce moment i bɛ pièce ɲini ka na tu adhères maintenant à l'AMO. Maintenant quelqu'un qui n'est pas demandé ka adhérer AMO la n'a fɔra ko k'o tigilamɔgɔ sanctionner nin cogo la k'a sɔrɔ a t'a bénéficier a tɛ soin kɛ AMO la a tɛ foyi k'a la a muso tɛ taa a den t'a la a foyi t'a la k'o ka AMO sara ten an ko tɛ se ka kɛ donc o y'an ka laɲini dɔ fana ye et non seulement u bɛ k'an ka patron pénaliser ni mun kɛ ka wari minɛ u ka dabila ani fana wari mun sarala u ye a wari bɛɛ ka segin a nɔ la donc o ye an ka laɲini ye laɲini tanna et le respect des travaux de relecture de la convention collective des systèmes financiers décentralisés ESFD o ye microfinancier mɔgɔw ka convention ye donc o convention fana relecture tun bɛ sen na mais a tilara ka jɔ donc a bɛ san 2 bɔ u b'a baara la donc a ye laɲini kɛ an ka préavis nin kɔnɔna na a convention baara ka daminɛ walasa a ka se ka laban joona ka application daminɛ bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogoya min na point 11 na la mise en place de la convention collective des industries pharmaceutiques aux industries pharmaceutiques u ka olu fana ka convention ko projet bɛ sen na a bɛ 2 ans bɔ donc a retardelen don employeur mɔgɔw fɛ donc côté syndicat tilara a ka baara la employeur mɔgɔw fana tun ye u ka projet kɛ ka di mais jusqu'à présent les 2 projets n'ont pas été envoyés à la direction nationale du travail pour que la DNT confie les 2 parties à la relecture donc ali b'o ma kɛ donc n'an ko industrie pharmaceutique et laboratoire b'o la Ibifarm b'o la Kamedi b'o la Pharmapulse b'o la olu 4 de farala ɲɔgɔn kan ko désormais u bɛna u yɛrɛ ka convention créer u yɛrɛ convention min ni u ka activité bɛ taga ni ɲɔgɔn ye sinon n'i y'a jateminɛ actuellement u bɛ convention collective fédérale de commerce de kan datée depuis 1956 mais olu yɛrɛ ko sisan le fait que convention yɛrɛ kɔrɔla yanni indépendance yɛrɛ ka na convention tun bɛ sigi kan depuis des temps colonial Soudan waati ninnu o convention de an b'o de kan donc pour que ka se ka bɔ ka taa convention kura kan donc o projet de déposera employeur fɛ syndicat ye a ka contre proposition kɛ hali bi a fila bɛɛ gardelen bɛ employeur bolo a ma taa n'a DNT la pour que ka relecture commencer donc 12e point n'o ye point laban yɛrɛ ye on dit la diligence dans la mise en place et la relecture des accords d'établissement dans les entreprises respectives donc accord d'établissement fana n'an y'o lajɛ o ye bɛnkan sɛbɛn ye entreprise yɛrɛ kɔnɔna na entreprise kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ pratique dɔw bɛ yen olu kan ka matérialiser accord d'établissement na a bɛ se ka kɛ événement dɔw bɛ yen olu kan ka don accord kɔnɔna na walasa problème social ninnu bɛ se ka gérer cogoya min na ou bien ka avantage yɛrɛ ɲini mun ka fisa ni code de travail ye mun valoriser len don ka tɛmɛ convention kɔnɔna kan donc an ko k'o baara teliya a bɛ ka kɛ yɔrɔ mun na a tɛ yɔrɔ yɔrɔ fana o bɛɛ ka o accord d'établissement bila sen kan donc nin ye an ka 12 points de préavis ye ka da aw tulo kan donc o ye baarabila sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna ko ye maintenant a ye laɲini kɛ ni satisfaction ma sɔrɔ a la an bɛ baarabila boloda 72 heures n'o ye tile 3 ye reconductible le 31 et ka taa se le 3 ma donc o ye tile 4 baarabila fana ye ka fara dɔɔnin kan a fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sigi voilà. Donc aw ka client i b'a ye k'a fɔ ko n'aw taara baarabila la a bɛna client affecté kosɛbɛ welekan jumɛn bɛ se k'i bolo ka ɲɛsin aw ka client ma. donc n bɛ se ka weleweleda mun na se an ka client ma o ye an bɛ kɛlɛ mun na sisan kɛlɛ tɛ client yɛrɛ de kama an ye muɲu an y'an sabali jamana yɛrɛ ka situation kama an bɛ temps de transition mun kɔnɔna na an y'an muɲu an y'an sabali mais ni muɲuna cogo o cogo i ɲɛ b'a la i ka hakɛw bɛ ka puruti la an bɛ ka minɛ ka don kaso la don o don syndicalisme bɛ ka datugu parce que an taara grève la syndicalisme bɛ ka gɛn ka bɔ baara la ko parce que an taara grève la baarakɛla bɛɛ lajɛlen bɛ ka gɛn ka bɔ baara la ko parce que k'u tugura syndicat nɔfɛ k'u ka taa kɛlɛ la donc mali kura dun ye jumɛn ye walasa an ka se ka injustice kɛlɛ ni injustice bɛ yen toujours sariya mun fana bɛ yen jamana kɔnɔ sariya si tɛ ka labato don o don an ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka sariyaw lasɔsɔ an b'u demander u ka walasa an bɛ se ka
sira ɲuman sɔrɔ cogo min na donc au sira de kan on n'a pas eu d'autre choix an ka kɛlɛkɛ marifa laban mun b'an bolo an y'an seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛkɛ marifa laban mun b'an bolo n'o ye grève ye donc an taara grève la an bɛ hakɛto ɲini u fɛ u k'an faamu an ye communication passé an ye clients la informé ka yira la k'a fɔ an bɛna taa grève la donc nin t'an nɔ ye nin ye employeur de nɔ ye c'est le patron qui nous a poussé d'aller en grève sinon an ka laɲini ma kɛ ka taa grève la an ka laɲini tɛ ka problème lase jamana ma an ka laɲini tɛ ka problème lase clients ma donc u ka faamuya k'a fɔ hakɛ ɲinini de don hakɛ ɲinini la bɛɛ dama ka kan o la. Merci beaucoup.